Balima Al-Nokma, très urgent. Balima au billet jeudi 4 décembre 2025. Balima Amboraka information sur Kouye Chiko Mine Sénégal. Début Kouroune information y réseau ka, tiens année confirmation sur Kouye Chiko Mine. Ko amenana choko jume kabe garde à vie là, mais bi jeudi ka kanka juger, akanga juger voir kabe garde à vie de la folo, amata kasobomba la folo. Bon, nyemu sebele Seneweb doya blako Seneweb da blade. Il y a une page qui a publié ça ko Sidi Diallo de Safo, ou ya blako Seneweb da blade. Bon, que l'influenceur général Chiko 223 placé en garde à vue après une plainte de Sidiki Diabaté. Le chanteur malien Sidiki Diabaté a porté plainte contre ses compatriotes Chekna Nimaga. Voilà, Chekna Nimaga, alias Chiko, influenceur vivant en France et venu séjourner au Sénégal. La plainte vise des faits d'injure publique par le biais d'un système d'information et de diffamation. Suite à cette plainte, Chekna Nimaga a été arrêté puis placé en garde à vue par les gendarmes de la brigade de recherche et de FEDERB, selon les informations de Seneweb. Donc, quand Sidiki Diabaté de plainte d'eau, Chiko contrôle là, Kodato Kouye Chiko Mine, a une information de sur 600. Nebe Moufo Bella Djelengena, Nebe adressé bi, Sidiki Diabaté, mon fils, Sidiki Diabaté, Koukadine Kodjougou, mais Nebi Deli Alakama. Momo, ko Walaha Momo, je pense qu'on est de hier. Mon bon petit, Neba Deli, Anamade, Sebiye Dominabe Sabalodo, Neba Obedeli. Nega Demisenda Obey, Obey Koukadine, sans exception, hein. Neba ka fon yene tenda do ala, mais à ce niveau mina il faut que ne ka kuma neba o dili ala kama mba deli Mali solo ngase mbeka me do be ka sulama wole ko sulama ka ta plenty do mba deli Mali sulama befe akara ta plenty do Chiko contrôle atui mba o deli neta deli de e nera tungara ngedi neba don ka bo tungala kibeti fasola egetla ka mine akai ne resro aka ene soro Chiko ene défend ya okera ne segu tungara ne ma fo Chiko kanya minde ne be mundi la fa ben aka plainte ko nbola ne be Sidiki Diabaté dili ala anakira kama ay nga message kolongolo Sidiki Diabaté ka soro Sidiki Diabaté ne soutenir de wakati gelembela ni soutenir me fe malien beka mba ñini malien befe mba ñini ali Sénégal mais adressé Sénégal autorité là mais adressé Mali autorité mo fana la Chiko ay transition demain neta asimi goita fede mais Chiko ken ba asimi demain la tien ka fo aneta anega gnata utikilingi mais tien re la nega ye kamine na Sénégali ne ba delike anga autorité mo ko intervention doninke pour que ba blakata France mba deli Sidiki fana fait Sidiki et de trois fois qui est plenty donné Sidiki ne bi deli redi mon fils Sidiki ko kadne ko jugun wallahi ala be benga nge don iko kadne de dina ma Sidiki ga dong lamenté daga sino billahi non ne muso sigile me dumun na dro ne be Sidiki ga musique de kala wallahi fo lovu dumani me frappé ngolo chamancela Sidiki ko kadne toro wallahi ne bi deli redi ne ma deli ka fen deli fe iga ke ni banade on bi deli ala na kira kama bi deli ala kama ake ala anakira kama me dawo doro ne ma ke ala kama ala mi anda mba deli fe iga ke ala kama Sidiki I kanu mene ne segu tungara dusugo da ka ko kama iga ni plenty bo Sidiki ni plenty doit contrôler Sénégal o dugu wera o te Mali wo ni Mali kundo peut-être mais en yerama kella en atla ka nyogon fait extraire la man no doni quoi c'est vrai le Sénégal bon c'est un pays voisin mais ne ba délire de quoi ni Chiko blara en bébé je ka kuma fait Ramadi ala bébé fili Chiko est très jeune Sidiki ere be songa korani Chiko ere Chila
aw bɛɛ ne ka denmisɛnninw de aw bɛɛ ko ka di ne ye hali n'an ka hakilinataw tɛ kelen ye parce que ne ye mɔgɔ dɔw ye o bɛ ka nisɔndiya Siko ka minɛli la ne fara faga n ka dɔɔni an kana nisɔndiya ɲɔgɔn ka malheur la c'est pas bon kana ne filɛ tantɔ ne bɛ mɔgɔ boxer et réseaux sociaux sanfɛ mais n'a sera tiɲɛni yɔrɔ ma dɔrɔn i tɛ ne ye moi je ne suis pas mɔgɔ tiɲɛ man di ne ye quoi ne kɔni an bɛ ɲɔgɔn bunte réseau sanfɛ mais juguya yɔrɔ ne t'o la quoi parce que o man ɲi Sidiki n b'a dɔn ko kɛra mɔgɔ min na e de ye sabalibaga ye parce que i tɔgɔ ka bon quoi c'est à dire k'a fɔ k'e ye mɔgɔ don kaso la Sidiki o cɛ ka jugu dɔɔni dɛ tu es trop grand pour ça o ne ka conseil dɛ c'est i mɔgɔ ba de quoi i ni président bi ɲɔgɔn ye présenter Afrique Sidiki Diabaté k'e bɛ taa k'i ni mun ma ɲɔgɔn c'est à dire pour moi nin ko ninnu ni n t'a dɔn ne yɛrɛ don dɛ e de kɛ n tɔgɔ sɛbɛnna k'e de plainte don donc pour moi i bɛ se ka nin ko in bila dɔɔni quoi n b'a ɲini Sénégal autorité mɔgɔw fana fɛ n bɛ adressé olu fana na n b'u deli Ala kama u ka fɛɛrɛ kɛ u ka Siko bila an bɛɛ adamaden na an bɛɛ bɛ fili bɛ bɛɛ sɔrɔ ne m'a fɔ n ko Siko jo b'a la dɛ ne tɛ ka jo ko ɲini ne tɛ ka jalaki ko ɲini minnu fana bɛ ka taa mɔgɔw wele k'a ka taa plainte don ne b'aw deli Ala kama a kana taga ɲɔgɔn lebu walidugu la n bɛ segin a kan n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ Ala kama aw kana taa k'aw bɛ taa plainte don Siko contre la Sénégal ne ni Siko ka hakilinataw tɛ kelen ye kuma dɔw la o ye tiɲɛ de ye o adamadenya taabolo de donc ne b'aw deli Ala n'a kira kama aw kana taa Sénégal k'aw bɛ taa plainte don n b'a deli bɛɛ fɛ Mali silamɛw ne y'aw défend dɛ aw bɛɛ ko ka di ne ye Aïdara ka mɔgɔ fara wa biyaw na comme on appelle là et bouye ka mɔgɔ ninnu et fin ninnu comme on appelle là c'est-à-dire ne Amsardine ou fin comme on appelle là et chèque comme on appelle là chèque Amaoula ka mɔgɔw bouya Chérifou Sarafa ka mɔgɔw ani munu a bɛɛ quoi ali Soufi Bilal ani fin ninnu ni fin silamɛ taabolo fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ ko ka di ne ye ne ma maa si bɔ mɔgɔ la ne b'aw deli aw bɛɛ fɛ aw dusu kana bɔ k'a bɛ taa plainte tigɛ Siko contre la an yɛrɛ dama kana taa ɲɔgɔn libu walijugu la ne b'aw deli Ala kama a ye nin kɛ ji bɔnnen ye an ka yafa ɲɔgɔn ma n'an bɛɛ yafara ɲɔgɔn ma o b'ali Mali yɛrɛ diya o ne b'o de kɛlɛ la o ne ko de an ka yafa ɲɔgɔn ma i m'a ye ne b'a fɔ kuma bɛɛ n ko Asimi ka mɔgɔw bila ka bɔ kaso la parce que n'an ma bɛn an ka jamana ti jɔ c'est à dire ne ka kɛlɛ yɛrɛ kun ye nin de ne ni gwara cogo cogo ne t'a ɲini k'i détruire jamais de la vie bɛɛ b'o dɔn ne la ne ka farin réseau kan dɛ mais n'a sera ko ka taa mɔgɔw mago sa ka mɔgɔw la nɔgɔ ni tɛ ne o sira kan jamais de la vie dusu kana bila an ka ɲɔgɔn mago sa i bɛ dimi mɔgɔ dɔ kɔrɔ bi i bɛ ko dɔ kala i t'a la a bɛ laban fɛn fɛn ma Siko entrepreneur de a bɛ k'a ka réalisation kɛ Sénégal bon a taara congé la n'a ma ɲa minɛna ta yanni u ka minɛ ka taa n'a ye k'u b'a déférer ne b'a deli Sidiki Diabaté fɛ nin tɛ vidéo janba ye Sidiki Diabaté je sais que tu vas m'écouter fɛrɛ kɛ i ka taa plainte bɔ wallahi Ala ye bɛɛ ŋaninge dɔn n'i ye sɛgɛn ne Segu Tunkara bi maliyɛn bɛɛ bɛ bɛn wallahi Ala ɲɛ bɛ bɛɛ ŋaninge la wallahi n'i ye sɛgɛn ne an bɛɛ bɛ bɛn mais a ka gɛlɛn parce que dɔw tɛ bɛn tɛ dɔw arranger problème y'o de wallahi ni saraka dɔ bɛ se ka bɔ bi ko maliyɛn bɛɛ ka bɛn k'an ka mɔgɔ jugu kɛlɛ wallahi ne b'a saraka bɔ mais a saraka tɛ n bolo Ala ɲɛ bɛ bɛɛ ŋaninge la dɛ wallahi bilahi donc ne b'a deli fɛ Sidiki k'a da jamana yɛrɛ taabolo kan k'a da le vivre ensemble kan adamaden ko bɛ kɛ bɛɛ la dans la vie wallahi ko bɛ kɛ bɛɛ la dans la vie donc an ka yafa ɲɔgɔn ma mɔgɔba de a bɛ fɔ mɔgɔba de ma i ka sabali mɔgɔba de fana bɛ deli i bɛ sɔn fana o de ye mɔgɔbaya signe de n b'a dɔn fana i bɛ n'i ka plainte bɔ n b'a deli maa si kana taa k'i bɛ taa plainte don Siko contre la n b'a deli bɛɛ fɛ n b'a deli walaha mun bɛ Faransi n b'a dɔn mun kɛra la a bɛ digi mɔgɔ la n b'a deli fana fɛ n b'aw deli aw bɛɛ fɛ Ala kama aw ka bal bila terre la ne ye nin ye réseau kan ne fari faga n kan dɔɔni quoi tiɲɛ yɛrɛ la ne ka journée bɛ goya an na bi ɲɛ tɛ ne fari fagalen na kan parce que on est tous des Maliens quoi an ka hakilinataw tɛ kɛ kelen ye kuma dɔ la mais an kana ɲɔgɔn détruire c'est pas bon tu vois donc n b'a deli Sidiki fɛ Ala kama taa plainte bɔ ne ta o dɔrɔn de ne bɛ fɛ bɛɛ de ka bɛn ne ta o dɔrɔn de n'an ma bɛn jamana tɛ diya f'an ka bɛn de kuma bɛ banna a bɛ ko bɛ kɛ mɔgɔ de la i b'a kun a banna
ni ko fana k'i bɛ ko kɛ mɔgɔ la k'a ka dɔ ye i tɛ ɲumanya kɛ dɛ n bɛ ka tiɲɛ de i bɛ ko kɛ mɔgɔ i b'a kɛ Ala de kama Dan de Paris taara Mali la don min na u y'a minɛ ne wulila ka kɛlɛ kɛ n k'u k'a bila ne m'a kɛ ko Dani ka dɔn ne parce que a tɛna dɔn ne Ala yɛrɛ kana to a ka dɔn ne parce que a ma dɔn ne fana n b'a dɔn a fana t'a dɔn n y'a fɔ yɔrɔ mɔgɔw ko k'a bɛ tila ka bɔ kaso la a b'i nɛni n ko wa n b'a dɔn mais ne t'a kɛ ale kosɔn ne b'a kɛ Ala de kosɔn ni ne sara don min na ne denw bɛ se k'i kunkɔrɔta n'a ye an fa kun ka ɲi adamadenya bɛ ten n ɲɛ tɛ bolokɔrɔnin na adamadenw tɛ kelen ni ko k'i bɛ ko kɛ mɔgɔ ye k'a ka dɔn ye k'i tɛ ɲumanya kɛ dɛ ah bon ni n taara san nɔ ni n ye siko bila san a bɛ na bɔ a bɛ na nɛni ni ko k'i b'o kɛ dɔrɔn i bɛ siko mako sa i b'a kɛ Ala kama de ni siko ma dɔn ye Ala b'a dɔn ye n bɛ ka cɛ de f'i ɲɛna n'i bɛ ko kɛ bi kana fɔ ko mɔgɔ ka dɔn ye dɛ n'i y'o bila i kunna dɔrɔn i tɛ mɔgɔya kɛ n bɛ ka cɛ de f'i ɲɛna dɛ n'i bɛ siko bila Ala kama a bila Ala kɛnɛ kama mais n'i ko n b'a bila de a ka dɔn ye ne kɔni b'a deli fɛ i ka bɔ logique kɔnɔ a bɛ kɛ adamaden de la i b'a kun dans la vie c'est comme ça o ye ne ka leçon de morale ka ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma hali sini ni ne ye malien dɔ bɔlen Faransi hali mɔgɔ min bɛ ne fa ni n ba n'a taara Mali la n'a minɛna ne b'a fɔ n ko k'a bila tant que a bɛ tunga de la a bɛ k'a fa n'a ba balo parce que siko bɛ mɔgɔ caman balo quoi et puis siko ka fɛn kelen bɛ yen siko ka fɛn dɔw bɛ yen siko ka video daminɛ siko yɛrɛ ka video daminɛ siko tun bɛ dɛmɛ de don mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni dɛsɛbagatɔw don siko kun b'olu de dɛmɛ hali sini ni dɛsɛbagatɔ dɔ bɔra siko bɛ bɔ ka dɛmɛ ɲini ka d'a tigi ma o i bɛ mɔgɔ ka côté bɛ jate minɛ quoi c'est vrai que a ka côté dɔw bɛ yen nɔ ne n'a hakilina ta tɛ kelen o la mais a ka côté dɔw fana bɛ yen olu ka ɲi quoi o tiɲɛ de quoi n ko tiɲɛ fɔ quoi yeah siko malien dɛsɛbagatɔ min dɛmɛ Mali video man tɛ yen mun y'a kɛ o ye tiɲɛ de a bɛ wuli a bɛ fond de solidarité ninnu ɲini ne tun bɛ fɛ siko kun ka to logique de kan quoi mais bon hadamaden bɛɛ n'i ka hakilinata don est-ce que tu vois donc c'est ça Ala ka na ni bɛn an bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ vraiment n b'a deli Sidiki Jabate fɛ mon fils ta plainte bɔ maa wɛrɛ kana taa k'i bɛ taa plainte wɛrɛ fara ne kan ne kɔni bɛ kuma en paix ne bɛ kuma bɛn de kan ne ka kɛlɛ ye bɛn dɔrɔn de maa min tɛ bɛn fɛ ne b'o tigi de kɛlɛ ni ne ka mɔgɔ kɛlɛ réseau kan dɔrɔn a tigi bɛn fɛ ne ta o dɔrɔn de Ala ɲɛ bɛ bɛn ŋanige la n'i y'a ye États-Unis première puissance ye jamana 50 de y'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an finma an ka bɛn quoi foyi tɛ bɛn de bɔ quoi bɛn fana tɛ kɛ fo dɔ fana ka muɲu dɛ n'i ko k'a tɛ k'i la ni bɛɛ kɛra dununkɔrɔ kunkolo ye cɛ tigi tɛ sɔrɔ sulu la dɛ donc fo dɔ de ka sɔn quoi yɛlɛ ka k'i kan quoi ainsi va la vie a bɛ fɔ de ma ko vrai leader donc Sidiki Jabate vraiment an b'a deli fɛ t'i ka plainte bɔ o de kun don malien fɛn fɛn bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger n'a Senwave application télécharger a bɛ ne ka kɔrɔ promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don n'a ka banque information bɛ don aw somɔgɔw bɛ Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro ta a n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari ci ma b'a sɔrɔ orange money na sur place wari ciko fɔlɔ tɔ dɔrɔmɛ 1 sara wari ciko filanan sabanan bada 1,97 € et Senwave yɛrɛ photo filɛ nin ye n'a Senwave application télécharger dɔrɔn automatiquement 10 € bɛ na voilà n'a application télécharger ne ka kɔrɔ promo tɔgɔ de urgent dɔrɔn 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta o de kun don a ka bɛɛ caw